Kabalikou ne baloum wawou. Ako bedoukou do. Kou mou bedoukou do nou e nouvel dwanye. O de e kafou kou. Ako morak loun akoui. Ma moun nou koum presi lembe. Paske fou ite ken la ket mou ambase ala boulou koui. Faman nou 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 kore de la asimi nan jenye wou. Ne pre-ministre nan ka gouverment bela jenye. Okou me barala. An ba don dalen do la kafou. Ako. o bɛ baara la koye de balobawo u ye mun yɛrɛ dawoyan bɔ ka dɔ ka fɔ minnu pereselen bɛ olu ta ɲuman yɛrɛ de fɛ koye n'o tɛ ɛ jamana tɛ gilan tile kelen koye. ayi o la sa ɛ n'a fɔra k'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ bila fɛn dɔ ɲɛ n'o kɛra k'a fɔ ko ɛ gɛlɛya mun tun b'an kan n'o ye terorizim ni ye ɛ sɔrɔdasiw y'i labɛn k'olu gosi ɛ a' ye hɛrɛ sɔrɔ olùkọ́ o bí k'i ɲɛsin a tɔw ma mɛ kɔmi maaw de tun bɛ yen nɔ ani jugu de tun bɛ yen nɔ minnu tun b'an bilala gɛlɛyaw la koye. o e, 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 la bi o bɛɛ ka dɔn yan aw y'a ye ɛ juma tɛmɛnen première pierre kelen dara aa n'o kɛra sarakɔrɔba filanan filɛ ka datugu ɛ n'o kɛra safo awa tɔ fila wɛrɛ bɛɛ sira la nalen wa o ye ko wɛrɛ ye sa wa nin lɔgɔkun kɔnɔ nin bɛɛ bɛ na.

eha plasi bɛ a kɔnɔ jɔyɔrɔ baba ala mali na a y'a jiri ana nashɔnsili na kana bila fo ɔr tɛm kɔnɔ. walasa ali ce ala k'a sara sija ni kɛnɛyara ka du u bele jele ma a ni sɔrasi bɛnna jele a n'a maliden bɛnna jele ma ka dɔ ka fɔ ko cɛya kuma ma ca kɔe a fɔra a kɛtɔ bɛɛ. anw kun b'a fɔ tuma bi caman kun bɛ amina ka fɔ ko ɛ ba barokɛ kan do barokɛ kan tɛ k'o be jatebeɛna de ye ani faamuya.

E olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ bɔ la u bɛ bila ɲɔgɔn na tubadɔnna kɛ a tɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ɲin bɛ bɔ dakɔnɔbara nɛn bɛ bɔ ka ɲin to ye dɛ o de y'a kɛ o ye faamuya di ka fɔ ka fɔ an k'an ka dɔw fara hali bi an ka faamuya kan eh, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka sen bila koyi maaw o de ka di olu ye mɛ o tɛna sɔrɔ mali den o hakili banna koyi ne ni balimaw an b'i ko fa Ni yon kouran kou de bantou fle de si sa vwe men ni yata bina de kwe. Wani yon chaman de bina kye yon bela kwe ka do ka fo. Ijinou chaman de proje biye nou bina jomali yon kono. Ijinou ba ou. Mobili yon zinou bala, moto zinou bala, fe yon chaman yon zinou de balan ti nan dan do bela paske kwen yon to ka fo lo. Ni yame kou developman kouran libe sro. Ni kouran sro la drou developman beke ba ya yon ka fo. Fe yon chaman de bina yon ange kou le yon jokoron. n'o bɔli daminɛdɛ fo ka kura de caman sɔrɔ pour masibaw ka se ka na k'o baara kɛ n'o ye litɔm ye o daminɛdɛ bɛɛ b'o kalama. jamaw ni ɛ ka taa bila saluun na ka taa bila ɛ urainiyɔn na petrɔl ni gaz hali fiye caman dugukolo jukɔrɔ an na sigi ɔrɔ bɛɛ yande ma ka kɛ ka fɔ hɛrɛ caman de bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ a na sanfɛ w a ala k'o hɛrɛ dumu si da an bɛɛ lajɛlen ma.

O de bo lo me eh iraniyo mo to lo fe nko sa ko ka de katana e ka ka central ka glaka do ala adu mbang fe anu niger Eba wa sera ka antao resu ko ku ke wa ke fo ni ka fo ma ke nu wa ke wa wo a o le to bo to te fe kan ta de na soro ma to o lesa, o

safo fana ta sigitɔ file ni ye tɔɔw bena tu olɛ n'o kɛra central nucléaire fana benali kɔfɛ n'o kɛra fɛ san kɛmɛ kuran tɛna tigɛ mali kɔnɔ hali miniti kele tugu fo kaa ban olesa an amba fɔ dɔrɔ ko e kolonɛl asibi i e nii jɛ ɲɔgɔ an' an tere shinwa an'an tere rusiw kou ni ce u di cɛ ka ni je nyumanya yi na ka ta ka ɲɛsi aw ma an b'u fɔ be an sini

an ka mun ye hali bi dɔrɔn sɔɔni sisan nin ko bɛɛ bɛ na ban parce que a y'a ye diɲɛ bɔra kɛnɛma ka dɔw ŋunugunukan ko bɛ yen nɔ. awo n yɛrɛ ye camanw ye fɔ a ko la ayiwa a kɛra de bi ni colonel asimu n'a ka gɛrɛma n'a jɛɲɔgɔn ni malidenw bɛɛ bɔra ikɔ-kɔnɔkulu ka taa sanakɔrɔba odun na ani safo ka ni n yira maliw la.

ala ni cɛ kura ni cɛ kɔlɛla lasimi na jɛɲɔgɔn ni guwɛrɛma bɛla jɛlɛɛ ye cɛ an maliden bɛɛ ni cɛ an yɛrɛ ye. ka dɔw ka fɔ an b'an maaw ka kuma lamɛn w'an t'u lamɛn yɛrɛ fana ka fɔ ko ɛ maa bɛ se ka an maliyanw bila ɲɔgɔn na cogodi o tɛ se ka kɛ. n'o kɛra fana an ka sɔnsugu an bɛna taa fɔ kɔkɔji la k'a ka pɔrɔ fana sɔrɔ an yɛrɛ ye ka ala sanu ana to bela jele obe tonuka pore anba ye joni be sege soro olidemina sege soro ka tema leka jugu be malo inshaallah